عندي مسؤولية تسأل غريب ألسا ما ويا أنا تفعل سلبيا تلبر ألسا يدلو من يدلو سلبيا شتا أولي فعل سبتنا يصير جينا أولا كسبي لا تدلو سلبيا Là, ah bah, on essaie. On dit à nous là, oh bah nous, ah ça va, on va le savoir. Ça va, voilà. C'est moi la vérité. Donc, là, bon, tant que tu veux la faire la même bagarre. Maalesef. Katene. Was voor je? Alhamdulillah. Ndi ni to kan ko sa. Mene te bara ni te bara la. Ndi o ta ko ma ne. Ma o ne. Kan daw. Okay. Ndi ñina ma la ko be akilla jigini kama ne ba fi akilla jigini domna ne ya awulu ka lasi ka be kana ndo ko ne de sera wara bile mana yiri dɔn togo o togo juga o b'a nisɔn cɛ aw bɔra ko dɔn togo o togo ne ka dɔn ta ka bon n'aw ta ye n ka yeta ka ca n'aw ta ye n ka kɔlɔsili de bɔra a kan saka ani sata olu ka ko lankolon dɔ de kɛ o kama n y'u ka taabolo o de man diya n y'ala sigi k'aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ ka nin baara ye. So ne y'a ye wari nɔgɔlen tɛ yen ne mago tɛ wari jɛlen na n mago tɛ nɔgɔlen na n ka wari sɔrɔ dɔrɔn wari nɔgɔlen bɛ yan a jɛlen bɛ yan sɛbɛn tɛ wari si ka fa nɔgɔla si tɛ a ka a jɛlen don mais n y'o kɛ ka ko dɔ de fɔ walasa a ka cɛsiri cogoya dɔ la sini ma sinikɛnɛ ma ne tɛ yen a bɛ se k'a ka denbaya mara cogoya min na a ka se ka dɔ faamu o la sinon ne de ka so jɔ ka aw ba furu ka aw sɔrɔ. K'aw lamɔ fo ka taa san 20 san 20 kɔ ma ne ma dɛsɛ koyi nka n y'aw bila sira dɔ de kan sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ se k'a ka denbaya balo cogoya min na o kama i ye nin kɛ ne sɔgɔmada in na a diyara n ye hali ne ma fɛn di bilen nka n y'i bila sira dɔ de kan i ka se ka i cɛsiri cogoya dɔ la hali ne tɛ yen don min na i ka se k'i ka denbaya balo n bɛ n y'i bila sira de kan. Nka n bɛ ka nin min f'i ye nin kana fɛn fɔ tɔw ye. O ye ba diyara n ye yɛrɛ de hali ne ma nin kɛ an ka nin kɛ yɛrɛ yɛrɛ de sabula depuis an fitininama fo ka n'an kɔrɔbaya e jɔ n'an ka fɛn bɛɛ jiko dɛsɛ t'an na dumuniko dɛsɛ t'an na bi ne ko k'an k'e ta an n'a ka kan yɛrɛ de mais ba ne b'a ɲini fɛ i ka dugawu kɛ ne bɛ fɛn k'i ye min ka bon ni bɛɛ lajɛlen ye i ka dugawu kɛ ne dɔrɔn. N da ne m'o fɔ nka ne y'a wasakɛ o e y'a yira k'a fɔ i bɛ ne dalakan bato i y'a yira k'a fɔ i masa de ye i kan ka nin dugawu ɲini wa a ka ca ala fɛ hali nin yɛrɛ kama i bɛ se ka nin dugawu sɔrɔ o n'a ta o ta
ne duwawu kɛ ala ka nin dɛsɛ ala ka i yira i mɔdenkɛ ne kan ala ka da yɛlɛmɛ na ka denbaya kɔfɛ ala k'o duwawu ma ala k'i yɛrɛ mɛn an kɔrɔ o de kun don ne bɛ sira ɲini fɔ ne bɛna wari dɔ la n ka bi wuli a bɛ sɔrɔ kusa dɛ nisɔndiyalen bi kosɛbɛ den ma sɔrɔ o ye damu dugujɔla kana jigin o la dɛ lamɛnnibaga i bɛ jigin o de la ne bɛ fɛ ka taa n tɔgɔ sɛbɛn baarakɛyɔrɔ dɔ la ne taara ni n ka papiyew ye u ko fo wolosɛbɛn original ko ne ka n'o ye ko ne ka wolosɛbɛn original o bɛ e de bolo ne tun bɛ wele ka wolosɛbɛn original walasa i k'o diya n ka se ka taa n ka fara n ka papiyew kan ka taa déposer. e ka papiye la ka taa n t'a di bi n t'a di sini n'i bɛ mun kɛ i b'o kɛ e mana wolo ko ne de ye wolo ne de ye ba foyi kana don n ka so kɔnɔ yan ne de ye n ka du jɔ k'e ba foyi kɛ aw wolo fo ka taa se san 20 ni kɔ ma ne b'a e lasigi k'a fɔ e ɲɛna k'e ka dɔ di ko ne dɛsɛra n y'a dabɔ e de kama koyi sɔ fo ka taa hali ni aw bɛɛ sara ne tɛ dɛsɛ ne bɛ se ka yɛrɛ balo i ye kalikan min fɔ ne ma don hali ni mɔgɔ ni teri ni fila don i tɛ sɔn ka fama e bɛ kalikan fɔ ne la ka bɔ i ka cɛya la ni cɛya de bɛ ko dilan i t'i ka papiye original t'a a labɔ kɛ ne ye ka papiye original dɔ ne de y'i bange k'i ka papiye bɛɛ dilan an bɛ nin jɛnɛ ma bi ko e t'a kɛ ne ye kuma dɔ ye o den kɔni ne de y'a jɔ ne t'i diya ka bɔ den kɔnɔ dɛ siyɔrɔ kɔni b'o d'i ma wa n'a bɔra siyɔrɔ la i bolo tɛ ka du foyi la burubinaw fɛn o hali sisan n bɛ tila ka denmisɛnnin bila ka mɔgɔ wele o bɛ na ka na kuran tigɛ i fɛ yen bi bɛɛ hali n ka kuran n t'a fɛ i k'a minɛ siyɔrɔ kɔni b'o d'i ma e bɛna k'i bɛna kalikan fɔ ne ɲɛna ne y'a dabɔ aw ka siniɲɛsigi de kama don min na ne tɛ kɛnɛ kan aw bɛ se ka yɛrɛ aw ka fa ye dilan cogoya min ba n'i ka kuma bɛ mɛn ba f'i k'a faamuya anw mana kɛ mɔgɔkɔrɔba ye cogo o cogo e de y'anw wolo wa e de kɛra an ka diɲɛ laban sababu ye an tɛ se ka fɛn foyi kɛ an tɛ se ka foyi dɔn k'a fɔ k'e tɛ mun ɲɔgɔnna dɔn n t'a fɛ n t'a minɛ o don na ne ye mun kɛ walayi ne jo t'a la n bɛ mun ɲini fɛ i k'a kɛ ala ni kira kama i ka yafa n ma i ka nin wari in
faden ye n'i mana fɛn dɔn cogo o cogo n'i tɛ se ka fɛn dɔn ka tɛmɛ i kan e ye mun ye ne m'a ye ba fili ye n sɔrɔ yafa n ma Ala kama kala fana n'a kɛra ni waliden wɛrɛw fana ma e de kan k'o kɛ n'a fɔra ko e yɛrɛ y'o fɔbaga ye ne ma bi i b'i jɔ i mago sara ne ma bi ko ne k'e ka wari minɛ komi Ala bɛ deli o bɛ sɔn wari in don wari in tɛ o ne bɛ se ka n yɛrɛ balo komi i ye n deli ɲɛnɛmaya la fili ma tugu n tɛ segin yɔrɔ ka jɔ Ala bɛ deli o bɛ sɔn bi yɔrɔ ne kɔni tɛ se ka fɛn dɔ ka deli ma n'i ka deli kan mɛn siɲɛ wɛrɛ i kana kalo ko in fɔ ma bilen fo ka n'i yira n bɛ don n'i ka papiye lajɛ ka di a diyara n ye kojugu ne bɛ siran sira bɛ don mara kɛla a deli o de b'a Mali ko la diya sinon ne tun man ka sɔn den in bolo fiyewu ka ɲɛnɛ kɛ mama ka bɔ la k'u ta ni nin den ta kɔrɔ de komi a sigila kɔ sa Ala bɛ deli o bɛ sɔrɔ mais a tila ka wuli ka na